TV Noir Flebarawa bismillah ka don kebaru kono ni aka bakurubawi. Anga jamana nyamko Ibrahim Boubacar Keita ani musala jakulu mawe nyogonye kunu kuluba palela niga sankura same folida nyogoma. Farafina kilinya jakulu maw uyuka dusma kasata ka nyeshin Donald Trump ma aye shia woloma kuma ani duna ujugali kuma mifo aka jamana kono. Donald Trump aye ngania ta kokora kunu ko atina aka ngania mi ni ode ka gelata ka nyeshi irama o ka soro bosoni sirama ko atina na yelemali don olafiyo. Anga jamana nyamko Ibrahim Boubacar Keita ani musalaha jakulu mo nyonye kunu pale kulubala nika sankura same fulu nika u lasi nyogoma otimena chuga mina angaje anga flelike Bela jelen na nyuan sura keneka no ye ibai ka fo jamana mabaw ye ani duno fugata fara jakulu chamanka kunu uni anga jamana nyama nyuan no Ibrahim Boubacar Keita keneka akera ibai ka fo jamana nyama ere jabalala no kulubayi akera premier ministre fananya na fugata se ministre chama ani ma munu ni jamana nyama jabala be barake nyuan fe chokoroba no irisu oluka nyama yi ale to ko Delian Alexis ale de kumata sankura duwa ko ota kabela jelen segere la sigide muna kumara ayi aka kuma bambangele munno o sorla anga jamana kono kabri fangayelma yelna buluda aka kuma ko na la ira ka fo fangayelma temene ko fe hakilna jiginna mali anga sera sun abedda firla sabla kera sababu ye kanga jamana sigin ko o fana bolon ko fe mauna na ku sako ke anga jamana la marfatu olu munu tumbe anga jamana koronyam fana u ye tegeke gawla ka tegeke dalla ka tegeke tomboktula jemaw olu fana mason ku sigi ku boloda usenga ku kofle afrikalo CDAO ani ibay ka fo jekulu chama u yo kuma nyuga do sigi senka ka nyini mamune fanga yelema muye jamana sera blo o ka seka sigi anola to komina bolen ko fe ni ya jate min ibay ka fo ay do dunke bela jelen anga jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita ale fana na seben ka fo anga jamana a chena ambora yoro jana de jamana nyama ay hakilina jikinke ka fo gele amun tumbe anga jamana kono jekulu munum be no ye Union Africaine ani Union Européenne ulu joro mun fina ay hakilina jikinko la mali jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita aya ay raka fo ale muye mali jamana nyama ya abna ferebe ke ka yurgu kele ka seka ay kuma kamunu fana fo ko lubo asrafe aya fo ko aya fo wa abake wa abnake Namburanga jamana kono farafina jamana nyamago yuka dusma kasa ta nika nyeshi Amerika ka jamana nyama aye shia woluma kiborea ani dunau juguyali kibora minfo farafina jamana nyamago ya ajira kafo aye kibora min konfo ko ikado mie shia woluma mogodo wa dunau koni ate dunau koni fenefe uye uka nisoguya ta nika anyeshi Amerika jamana nyama ma akani mai fole kofe farafina la sigide munumbe onin konna la uluna na nyine kunu jumado ka be janvier kalo kleta ani flama Amerika jamana nyama akasikin ko akaya fadel no Donald Trump sabla au ya iraka fo ay kuma mun fo obetalike sia wuluma la ka nyeshi farafina jamana udoma kerengela ayra iraka fo ko jamana munun yere mawye munumbe mawtonyo wakati mna nyanye don boloda ibay ka fo lernan ko nala bela jelim be na kan ka fo chena ni kuma nyula dimin ko sobe sabla sia wuluma kele do sia wuluma kuma do kuma mun na fo Donald Trump ale ka kuma kan fora kuna fo dilaw de fe una na ala nyini ke ka fo Donald Trump ka sekin ko akaya fadeli bela jeli ka jorna ko ira ka fo America uluka jamana nyama ni mun fo ni chena amabe sabla jamana nyama ya ira ka fo mamunun be na ka bo farafina ulu de kelendo kana torota ko ulu sekere ay ni kuma fo wakati mna anu ka blumba mawubuka ka nyanye jamana nyama yara jabalala ala musado temene tungaranga uka kula alibi oke bora kile inkono nana Donald Trump anku ya jrawla ka fo kunu aye nyafolike nika aka nisogoyata ka nyeshin farafina jamana ani jamana saba Haiti ani ka fara ikado ka fo Salvador ma nga bi Los Angeles
Haiti ka minnu bɛ o jamana kɔnɔ u ye taama boloda min ye nisɔngoya taama ye ka ɲɛsin Donald Trump a ye nin kibaruya jugu min ta ka a ɲɛsin olu ka jamanaw ani u ka jamanadenw ma ka jira k'a fɔ Haitikaw kɔni ko sida kɔni bɛ u bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa ni baara in kɔni kɛra Los Angeles min ye Ameriki yɛrɛ jamana kɔnɔna ye. Haiti jamana minnu bɛ jamana wɛrɛ tɔɲɔ kuma minnu nana fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ wa n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kumaba fila fɔra a ko la mun bɛ tali kɛ Haiti olu ka ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u nan'u da don i b'a ye k'a fɔ jamana taabolo la k'o fɔ ani yuruguyurugu kɛlɛli mun b'u ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se ɲanginibaliya mun bɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Jovenel Moïse ye ale nana a ka jɔrɔna ko bɔ k'a bin n'o bɛ tali kɛ Catalogne gɛlɛya la o fana bɔlen kɔfɛ a y'a laɲini kɛ u ka minisiri mun ɲɛsinnen jamana kɔfɛ kow ma a n'a ka lasigiden mun bɛ Washington olu ka kuma nka n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ olu ye kuma mun fɔ u ye dugawudon de kɛ wa kabiri février kalo tile 7 san 2017 o kow bɛ sen na hali n'a sɔrɔ nin ko in bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ nafoloko la a y'a yira k'a fɔ kuma mun bɛ sen na bi o kuma ko in na o tɛ dɔ wɛrɛ ye tunkarankew ka ko don wa bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra Haiti k'u ka taama boloda k'u ka nisɔngoya yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki jamana ɲɛmaa ka kuma juguya la hali u ka jamanaden minnu bɛ Los Angeles olu yɛrɛ bɔra ka taama boloda o la Haiti olu ka lasigiden min bɛ Washington ale bɔra farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka kuma ta k'a yira k'a fɔ kuma mun fɔra Ameriki jamana ɲɛmaa fɛ n'o Donald Trump ye kuma in tiɲɛna a togoya ma ɲɛ sabula a ye nin kuma in fɔ k'a ɲɛsin Salvador ani Haiti de ma ani farafinna jamanaw caman na ko olu ye jamanaw ye jamana minnu i b'a ye k'a fɔ ni u bɛ maaw tɔɲɔ o la a ye a sugandi ko Norvège n'olu ye prix de Nobel ta fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw ma o ka fisa ni farafinna jamanaw ye Ameriki gouvernement an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kan ka ɲɛfɔliba kɛ farafinnadenw ye. Hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kibaruya fanba ale kɔni a bolila Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa kan ale ka kibaruya kelen kɔnɔ ni o ye Donald Trump ye o ni Iran ka gɛlɛya min ni a bɛ sen na a bɛ waati dama dama bɔ a y'a jira a ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na kunun k'a fɔ ale kɔni ka ŋaniya min talen don ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Iran ma sɔrɔ nasiraw fɛ ko a ka o ŋaniya a tɛna a yɛlɛma fiyewu fɔ a bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a nana sɛbɛnciya ɲangini wale mun n'o tun talen don ka Iran sɛgɛrɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na sabula bolonɔ mun bilara bɛnkan sɛbɛnna u ni ɲɔgɔn cɛ Chine, Russie, France, Allemagne ani Royaume-Uni o bɛnkan sɛbɛn ka se ka to sen na cogo min na l'Américain olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ to bi fɔlɔ bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na san 2015 waati n'o bɛ tali kɛ Iran ka arme nucléaire ko la nka Ameriki jamana ɲɛmaa a y'a yira kunu juma don ka bɛn janvier kalo tile 12 ma ka kangada Europe kaw bɛɛ lajɛlen ye u kana ale dɛmɛ kalo nataw la walasa u ka se k'u kan kɔrɔta ka se ka fɛn dɔ bali cogo min na n'o tɛ u bɛn'u fara ka bɔ bɛnkan sɛbɛn na Donald Trump ale kɔni bɛ fɛ ka ko dɔ de ɲɛnabɔ sɛbɛn in kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ yen nɔ hali n'a sɔrɔ olu yɛrɛ y'a labɛnbaga dɔ ye sabula o sɛbɛn in kɔnɔna la u bɛ Iran bali Iran kana se cogo si la ka arme nucléaire sɔrɔ o la n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ ni bolonɔ tun ma bila ni bɛnkan sɛbɛn na Ameriki ni l'Amérikaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyanin dɔ tun bɛ sɔn ka sɔrɔ o de y'a kɛ u nana ko sigi sen kan Ameriki jamana ɲɛmaa a kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa laɲiniw ka se ka sabati ni bolonɔ tun ma bila sɛbɛnna joona joona a bɛna kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya dɔ ye nka bolonɔ bilara sɛbɛn mun na o sɛbɛn in a bɛ san 2 ani tilancɛ bɔ bi a kɛra Vienne mara la ni janto ma kɛ a bolonɔ bilara sɛbɛn mun na a tun bɛna wuli ka bɔ yen l'Américain fɛ. Ayiwa nin ye sirabakan kasara kibaruya ye min ye autobus ye n'o de carotte mankan ani ka fara voiture mankanni kan ninnu kɔni ye kolonso kɛ ɲɔgɔn na min kɛra sababu ye ka maa 3 ka olu bɔnɛ u ni la République tchèque kaw fɛ min ni maa caman fɛnɛ ni olu ye kasara sɔrɔ ni ka sirabakan kasara in senfɛ. maa 3 ɲɔgɔnna olu de bɔndɔra u ni la maa 45 olu jogina dɔw sɛbɛkɔrɔ jogina juma don ka bɛn janvier kalo tile 12 ma wagati min na autobus ni mobili dɔ nana se ɲɔgɔn ma a kɛra dugu min na an k'a ma ko Horo Merise n'o o bɛ tali kɛ République tchèque baniyan fan ka taa Aklebiyan fan fɛ wa n'i y'a jateminɛ a yirara k'a fɔ mobili boloba o ye musow yɛrɛ de ye ani maa 2 ɲɔgɔnna i b'a ye k'a fɔ n'olu tun bɛ bisi kɔnɔ olu de nana yiri dɔ daba de bɛ dasi
u kelen ka sira bila ka taa bi u damayɔrɔ la nka kasara sɔrɔla togo min fɛ o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ ni kasara in n'i y'a lajɛ a yira k'a fɔ maa caman kɔni joginna maa 5 tiɲɛ yɛrɛ la olu ta ka jugu kosɛbɛ u ka lakana tigilamaw kɔni sera minnu joginna k'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnninw caman tun bɛ a la minnu joginna denmisɛn 2 yɛrɛ olu ta ka jugu kosɛbɛ yɛrɛ de sabula olu joginna u kunkolo de la wa u kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'olu kɛnɛya sabula olu dalen don suna yɛrɛ la u ma se ka wuli fɔlɔ minnu joginna u taara n'o ye Prague dɔgɔtɔrɔso baw kɔnɔna la bisi in yɛrɛ a yira k'a fɔ société privée Arriva olu de ta don wa a bɛ bɔ Prague ka taga Hobby Visi dugu yɛrɛ la ani i b'a ye k'a fɔ u ka dugumisɛnninw caman na n'o bɛ tali kɛ Czech mara la. TV Anwar filɛbagaw an b'aw fɔ a ka filɛli ko ɲuman na ni n'aw kɛra aw garijɛgɛ a ka bi dɔn kibaru kɔnɔ min bɛna dɔgɔkun kuncɛ ni aw bɛɛ lajɛlen an b'aw fɔ a ka filɛli ko ɲuman na an b'a fɔ ko aw kan bɛ ni ɲɔgɔnna sigida wɛrɛ